Malden minnu sigilen do Côte d'Ivoire olu ka fara ɲɔgɔn ka tɔn n'a bi wele ko Haut Conseil des Maliens de Côte d'Ivoire ye ɲɛmɔgɔ kura sɔrɔ. Moulaye Haidara de sugandira ka bila Maldenw ka tɔn ɲɛfɛ san 5 min bɛ se ka lakuraya ni kalata ye. Moulaye Haidara: Malien mɔgɔ million 4 ani ko o de bɛ Côte d'Ivoire kɔnɔ yan. Mais ni min m'a ka carte d'identité yira k'a fɔ k'i ye Malien ye, mɔgɔw t'a fɔ i ma k'i ye Malien ye. Ni mɔgɔ kan ka kɛ Ivoirien ye 100%, ne de kan ka kɛ Ivoirien ye. 72 ani bi cɛ ne bɛ Côte d'Ivoire yan. N bɛ Ala tanu, n b'a waleɲuman dɔn, n ma kaso kɛ, n ma wele faamaso la, mɔgɔ ma mina juruko la fana, n b'a Ala fo, n bɛ Ala tanu. A ka sugandili ka bila Maldenw ka tɔn ɲɛmɔgɔya la n'o ye Haut Conseil des Maliens de Côte d'Ivoire ye bɛna ɲɛsi gɛlɛya camanw de ma min bɛ Mali jamanadenw kun ka Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ n'o dɔ bɛ tali kɛ u ka bugulatigɛ sɛbɛnw kan. Baw sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ ko Maliden caman de bɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ ni waati in na bugulatigɛ sɛbɛn ni a bɛ wele ko carte d'identité walima passeport o tɛ dɔw bolo. Sanu Mayiga ale min ye ni tɔn kofɔlen secrétaire général ye ko problème de bɛ an ka carte d'identité consulaire ni ani carte nina problème fila do. Carte nina ni ama dafa ko do be carte d'identité kan min t'a la. Bon an ka carte d'identité fana u b'a wele biométrique tɛ, donc biométrique ye o de bɛ document papier min tɛ se ka falsifier u tɛ se ka namara k'a la. Donc o de kama faamaw fɛ an bɛ sɛgɛn dɔɔni sɔrɔ. Bon problème min bɛ fana an ka frontière la Maliens bɛ tɔrɔ n'u bɛ bɔ Mali la ka na Côte d'Ivoire. K'an ka tɔn ɲɛmɔgɔ kura a nana waati la waati min ka gɛlɛn kosɛbɛ Côte d'Ivoire ani Mali jamana cɛ. N'o dɔ ye Côte d'Ivoire jamanaden mɔgɔ 49 minnu minɛlen don Mali jamana kɔnɔ furancɛ fanga ɲɛmɔgɔw fɛ ni nin y'o kalo 1 ani dɔɔni ye. Madina Diallo ale fɛnɛ ka fɔ la ko nin waliya min ni a filɛ nin ye senna ko fan fila bɛɛ la fɛɛrɛw kan ka ɲini a kuɲɛ la joona walasa bɛn ka don jamana fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye Mali ani Côte d'Ivoire ye. Madame Berthe Madina Diallo Maliden minnu sigilen don Côte d'Ivoire jamana kan olu musow ka tɔn ɲɛmɔgɔ don. Problème mi be Côte d'Ivoire ni Mali cɛ bi ne yɛrɛ Madina personnellement a bɛ ne dɛsɛ sunɔgɔ la a bɛ n dɛsɛ sunɔgɔ la min na puisque anw sigilen bɛ Côte d'Ivoire yan ne yɛrɛ parce que n'i bɛ kuma i bɛ kuma i yɛrɛ de kan ne bɛ yan nɔ ni sanji 32 de ye Côte d'Ivoire n furula yan n ye den 3 sɔrɔ yan mɔgɔ min ye san 32 kɛ jamana min na ne bɛ min dɔn Côte d'Ivoire ne t'o dɔn Mali la ni Mali ni Côte d'Ivoire bɛnna a ka di anw de la a ka di anw de ye fana. K'an ka ɲɛmɔgɔ kura min sugandilen filɛ nin ye n'a bɛna a bolo don a ka baaraw la a tɛ mɛn k'a bɛna a ka baara kunfɔlɔ dɔw bɛn. Côte d'Ivoire ka finitigi mɔgɔ 49 minnu bɛ Mali jamana kɔnɔ gɛlɛya min b'o kuɲɛ la Mali ni Côte d'Ivoire jamana cɛ ka se ka fɛɛrɛw sɔrɔ o la.